Bi ye tɛnɛndon ye, mɛ kalo tile 23. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi nin y'an ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabakoba min b'an bolo ka dɔn tulo kan, o de ka fɔ Sotiba bada la, ni ale ye Bamakɔ kin dɔ ye, a yirala k'a fɔ ko cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko o su de yera yen nɔ. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲɛ la, wula yɛrɛ na, k'a fɔ ko jumadon nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati la, ko Sotiba bada la, a yira k'a fɔ ko yen bozo kɔni ye su dɔ sama ka bɔ ji la. Su in kɔni samalen ka bɔ ji la, k'u ye ci bila min ye 16e arrondissement polisiso maaw ma, walasa u ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ nin su ko in na. Ayiwa, tuma min na ni finitigi ninnu kɔni selen nin kɛnɛ kan, k'u y'a yira k'a fɔ ko su in kɔni, ale mɛnna ji la kabini wagati jan, wa ko a bɔlen b'a fɛ ko su in yɛrɛ bɔlen don maa min bɛ yen nɔ, ni a kɔni sula ji la. Ayiwa, o kɔni kɛlen, min ye 16e arrondissement commissaire maaw ye, ale kɔni ye ci bila polisiso tɔw la ka lajɛ n'a sɔrɔ ni maaw kun taara yira polisiso wɛrɛ la, ka yira k'a fɔ k'u ka mɔgɔw kun tununnen don, ko sabula ko su dɔ kɔni b'u bolo, u kɔni tɛ a su in kɔni cogoya dɔn. Ayiwa, ko o kɛlen nɔ, a yirala k'a fɔ ko Dumanzana famille dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka mɔgɔ dɔ kɔni tununna. Ayiwa, o mɔgɔ min tununna, k'ale yɛrɛ ye mɔgɔ ye, maa min bɛ yen nɔ, ni a kunkololabana kɔni b'a la. Ayiwa, ko o kɔni tununna k'a bɛ tile kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni. Ayiwa, o ci kɔni fɔlen yen dɛ, ayiwa, olu kɔni ye nin somɔgɔ ninnu wele k'u ka lajɛ n'a sɔrɔ u ka maa min kɔni bɛ yen nɔ, n'a kun tununna, n'a sɔrɔ o de kɔni don. Ayiwa, ko a yirala k'a fɔ ko kosɛbɛ, maa min kɔni kun tununna, ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Isma Sanogo ye, n'a si bɛ taa san 36 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ, wa ko hakilinabana b'a la, ko ale kɔni tununna. Ayiwa, o kɔni sigilen fɛ, min ye 16e arrondissement kɔni commissaire ye, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali bi ko u bɛna sɛgɛsɛgɛliw kɛ, sabula ni su in yera yɔrɔ min, ni an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bamakɔ yan, Sotiba, ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Sunadunu ye, ko a caman na maaw bɛ kɔni bɛ tunu, wa a tununi caman bɛ kɛ, u b'a fɔ i n'a fɔ ko jinɛw ka saraka bɔ, walima maaw de bɛ maa faga. Ko ayiwa, olu kɔni tɛ foyi kɔni bila, ko n'u mana piste fɛn fɛn sɔrɔ, u kɔni b'o o sɛgɛsɛgɛ ka yɛrɛ ka dɔn n'a sɔrɔ ni saya in yɛrɛ ye jilasaya de gansan ye, walima ni maa nɔ b'a la, walima ni fɛn wɛrɛ de don. Ko olu kɔni b'o o sɛgɛsɛgɛli kɛ, wa ni min bɔr'o la, k'olu n'o d'an tulo kan don n'a nata. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni kun ye an ka bi don kabako ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.